ɲɔgɔnna de su koli a ko cogo an bɛ a ɲini minnu bɛ kumaw enregistrer u ka nin yɔrɔnin u k'u janto a la u ka tigɛ ka bɔ a tɔ la mɔgɔw mako b'a la k'a ka damana ko ye suko fɔlɔ alal muqassili an yastura almayitan ba'ida an a'yuni nas an b'a daminɛ min na fɔlɔ suko ni hadamaden fatura mɔgɔ minnu b'a fɛ k'a ko a ka taa su bila yɔrɔ la mɔgɔ min yɔrɔ min ni mɔgɔw t'a ye yɔrɔ min ni su bɛ sutura mɔgɔw t'a ye e min bɛ su ko i ka mɔgɔw ɲini i y'a dɔn mɔgɔ minnu ye hɛrɛmaw ye mɔgɔ minnu ye dannayamaw ye u daw minalen don u bɛ se suko la i bɛ se k'olu dɔ sugantiya suwazi k'u fara i yɛrɛ kan a ka su bila yɔrɔ la mɔgɔ tɛ yɔrɔ min ye nin ye fɔlɔ ye i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ ni hɛrɛmaw dɔ ye k'olu fara i yɛrɛ kan filanan yujibu inda shuru'i fi ghasl mayiti satru awratuhu a wajibilen b'i kan n'i b'a fɛ ka don su koli la fɔlɔ i ka su lawura sutura wa yujarrida mimma huwa duna zalika min tɛ a ka lawura ye i bɛ su ɛwa lankolonya ka bɔ o la i bɛ lawura sutura a farikolo tɔ i bɛ fini bɔ o bɛɛ la ka lankolonya ka farikolo tɔ bɛɛ lankolonya ka fini bɔ a bɛɛ la fo lawura yɔrɔ cɛ ka lawura y'a ta min ye a bara ka taa kunbele fila la cɛ n'i b'a ko cɛ n'i bɛ ɲɔgɔnna cɛ ko a ka lawura y'a ta bara ka taa kunbele ni sutura mɔgɔ ɲɛ kana da nin kan hali aw minnu b'a kɔ a ɲɛ kana da o yɔrɔ kan cogo si mɛ ni muso ye su ye muso de ye muso fan bɛɛ de ye lawura ye fo a ka masiriw yɔrɔ kunkolo ani a tilow ani a kan ani a disi sanfɛla min ye a bɛ a ka eh, kannakolow dulon yɔrɔ min o yɔrɔ ani a bolokalaw ani a bolokalaw ani a senfaraw ani a gɛlɛnkalaw a senfara min ye gɛlɛnkala dugumalaw ye ninnu de fana ye muso hari ɲɔgɔnna muso a kan ka ninnu de ye wa ma siwa zalika al awratu min tɛ nin yɔrɔ ninnu ye a bɛɛ lawura kan'o ye Shaykhul Islam Ibn Taymiya b'o fɔ a ko salafuw ka muso hari muso i n'i ka jumarami a bɛ min ye i ye a ko salafuw ka muso n'u b'u ka jumaramiw kɔrɔ u b'u ɲɔgɔnna musow kɔrɔ k'u bɛ fini de don fini min b'a ta fo u bolo ka ka na kabakuru fila la u b'o bɛɛ de sutura hari u ɲɔgɔnna muso tun t'o ye salafuw ka muso kɔni u jumarami tun bɛ min ye u ɲɔgɔnna muso tun bɛ min ye o ye ɲɛw de ye kunkolow tɛgɛfaraw senfaraw u bɛ kanw mɛ farikolo tɔ hari muso n'a ɲɔgɔnna muso u tun tɛ sɔn ɲɔgɔnna muso k'o ye lajina dayima libusin wali fɛn filɛ k'o de yira ni musow n'a bɛ muso de ko fani kan ka bɔ yɔrɔ minnu na o ye de an filɛ ka yɔrɔ minnu fɔ bolofaraw ni tɛgɛfaraw ani bolokalaw ani senfaraw ani disi sanfɛla kanw ewa cɛniw dulon yɔrɔ ani ewa tulow ni kunkolo ninnu de kan ka bɔ sinon farikolo tɔ bɛɛ a y'a bɛɛ sutura farikolo tɔ bɛɛ ka sutura nin ye filanan ye ni ɛwa su koli kibaruya la ni cɛ don fini ka bɔ a fan bɛɛ la fo a lawura ka taa ɛwa bara ani kunbɛlɛ fini ka da o kɔ kana ye ni muso de don ka taa a kan de la a farikolo tɔ bɛɛ ka taa senfara ye fini da bɛɛ kan a kan'o ye nin ye filanan ye sabanan summa yarfa rasahu ila qurbi julusihi o kɔfɛ su a b'a kunkolo ta ka taa fo ka surunya a sigili ɲɔgɔnna ma san'a ka don koli la fɔlɔ a b'a kunkolo ta ka a surunya fo a sigili ɲɔgɔnna ma wa yu'asiru batanuhu a b'a a kɔnɔ a bɛ to k'a kɔnɔ saalo birufuqi A bɛ kɔnɔ in, a bɛ to ka kɔnɔ in bisi ni nɔgɔya ye. Liyakhruju al-adha minhu, pour sobe minnu tun labɛnnen tun don ka bɔ san'a nin ka bɔ n'u dilolo sira la, n'a ye kɔnɔ in bisi ni nɔgɔya ye dɔɔni dɔɔni, olu ka bɔ. Sugunɛ minnu tun bɛ sira la n'u ma bɔ, banakɔtaa minnu tun bɛ sira la n'u ma bɔ, n'a ye kɔnɔ in bisi dɔɔni dɔɔni, olu ka bɔ. Kɔnɔ in bisi wagati, wa yaksaru sabbul ma'i hina izi liyajhabu ma yakhruju min al-adha. Kɔnɔ in bisi wagati, a bɛ ji bɔ a la kosɛbɛ, a bɛ ji bɔ a la kosɛbɛ pour minnu bɛ bɔ, u na taa joona, mɔgɔ kana olu ye. A bɛ ji bɔ a la kosɛbɛ pour minnu bɛ bɔ kɔnɔ bisitɔ dɔɔni dɔɔni, minnu bɛ bɔ ka taa. Nin ye sabanan ye. Naaninan, summa yalifu alqasil ala yadihi qirqatan aw qunfaza. E min b'a fɛ ka na su ko, finikolo dɔ meleke i ka bolo la ou bien i ka gant dɔ don. Fayunzi bihima almayita, i ka ewa su sɛnɛya ni o ye, i ka awa a ɲɛfɛla a n'a kɔfɛla, i ka olu ko. Mais i kana lawura ye dɛ, o b'a sɔrɔ fini de b'a kan, lawura kan, i b'i bolo de don fini kɔrɔ ka finikolo de meleke bolo la fɔlɔ, ou bien i bɛ gant dɔ don i bolo la fɔlɔ ka ɲɛfɛla n'a kɔfɛla k'o kɔ. Idha kana lil mayyiti sab'a sininan fa aksara, n'a y'a sɔrɔ su in san 7 de don ou bien min ka ca o ye, lawura bɛ sutura o la ka fɛn da ka lawura kan, i kana ka lawura ye. Idha kana lil mayyiti sab'a sinina fa aksara, ni su si bɛ san 7 ou bien min ka ca o ye, i kana lawura ye, i kana lawura ye. Mais mun na u ye nin fɔ? Parce que denmisɛn fitinin min ma se san 7, dɔnnikɛbaaw ko lawura t'o la, i bɛ se ka o ko hali n'i ma lawura datugu. Ou bien musomannin min ma se san 7, o bɛ se ka ko hali lawura ko ma, ni lawura ma datugu, lawura ko tɛ olu ta la. Mais denmisɛnnin cɛman dɔw n'a sera san 7 n'u bɛ min ka ca o ye, lawura bɛ sutura. Ou bien musomannin min a sera san 7 ou bien min ka ca o ye, n'o bɛ ko, lawura bɛ sutura. O kɔfɛ, n'i ye ɛwa ni finikolo in meleke i bolo la ou bien gant ka su ɲɛfɛla n'a kɔfɛla ko n'o ye, i b'o finikolo in bɔ i tɛgɛ la ou bien bɛ gant in bɔ k'a yɛlɛma gant wɛrɛ. I ye min kɛ k'a ka ɲɛfɛla n'a ka kɔfɛla ko, o ye kɔnɔ kɛ ko a farikolo ko tuguni dɛ, i b'o bɔ i bolo la. Ni finikolo de a bɔ i bolo la, ni gant don a bɔ i bolo la, i ka ɛwa gant wɛrɛ don ou bien i ka fini wɛrɛ malika i bolo la. O kɔfɛ, duurunan, jɔyɔrɔ duurunan, summa yusammi wa yuwaddi'uhu ka wudu'u salati istihbaba. O kɔfɛ, i bɛ bisimilahi fɔ, i bɛ su saliji t'a la. Nin ye mustahabu da kanunen don. I bɛ bisimilahi fɔ ka saliji ta su la, komi ni mɔgɔ bɛ sali, a bɛ saliji ta cogo min. Mais saliji in tali su in na, kana ji don a nun kɔnɔ, kana ji don a da kɔnɔ, parce que a tɛ se ka nin t'a la, a tɛ se ka ji fiɲɛ ka bɔ. Ni ji min taara nun kɔnɔ, a ka san ka to, ji in bɛ se ka sagi ka bɔ. N'a ye ji don a da kɔnɔ, ji in bɛ se ka to da kɔnɔ, kasankalen, ji in bɛ se ka bɔ ka kasankɛ nɔgɔ. Donc a tɛ ji don, n'i b'a saliji ta, n'i nana nun ni da la, i tɛ ji don o kɔnɔ dɛ, i tɛ ji don a nun kɔnɔ, i tɛ ji don a da kɔnɔ. Mais i bolonkɔni min ni gant b'a la, i b'i bolonkɔni de ɲigin ka bolonkɔni in kɛ a nun kɔnɔ. I bɛ bolonkɔni yɛrɛ ni ɛwa gant in ou bien finikolo min bɛ bolonkɔni, i b'o kɛ bolonkɔni de kɛ ka ɲaw ka ɲinw tɛrɛkɛ. I bɛ bolonkɔni kɛ ka ɲinw tɛrɛkɛ, mais ji tɛ don u kɔnɔ. Finikolo min n'a bɛ bolonkɔni na ou bien gant min bɛ bolonkɔni na, i b'o ɲigin ka a nun ko n'a ye. I b'a ɲigin bon k'i min ye ayiwa a ɲinw ye ani a da 7, k'olu ko n'a ye, ka ɲin salon n'a ye ani nun. I b'o de kɛ ka nunu sɛnɛya nin cogo de la. Ou bien yɛrɛ, hali n'i mi bolokɔni yɛrɛ kɛ, n'a y'a sɔrɔ tepa dɔ b'i bolo, kɔɔri mugu dɔ b'i bolo, i bɛ kɔɔri mugu in ɲigi dɔɔni ka a kɛ ka ɲinw k'a kɛ ka ɲinw salon ani dawolow ani ka a nun kɔnɔnaw salon. Nin ye saliji ta cogo ni nana nun ni dan na, nin ye jɔyɔrɔ duurunan ye. I bɛ saliji ta la, saliji in tatɔ, an y'a fɔ cogo min, a bɛ daminɛ ni kinin bolo, i b'o ko numan bolo ɲɛ, kinin sen i b'o kɛ numan sen ɲɛ. Jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan, summa yaghsilu rasahu wa lihiyatahu bil ma'i makhlutu bi rawqati sadri sidri. O kɔfɛ, ni saliji taara a banna pewu, i bɛ su kunkolo ani bonbosi, ni bonbosi b'a la, u b'a ko ni ɛwa ntɔmɔnɔ bulu kanka ye. I y'a dɔn, fɔlɔ hali an tun b'a kalan an ka risalaw la ko su ka koliji fɔlɔ, ko an ka tɔmɔnɔ bulu k'a la. Mɛ ja risalaw la, figiw la, an tun ma nin fana faamu. Nin tun bɛ fana, u tun b'an kalan la risala la, a fana tun ma faamu. Ni banni kɛra dɔrɔn, u b'a fɔ de: a ye taa tɔmɔnɔ bulu tigɛ. E bɛ taa tɔmɔnɔ bulu damadɔ tigɛ k'u mini tɛgɛla la, u b'u bila ji kɔnɔ, u bɛ yanga ji ka ten. Ja laɲini t'o ye. Fɔlɔ la, sabuni tun tɛ olu tile la. Ni su nɔgɔ b'a farikolo la, sabuni tun tɛ yen. Tɔmɔnɔ bulu caman de bɛ taa ta, a bɛ taa caman de tigɛ ka na susu. N'a y'a susu, a b'a don ji kɔnɔ k'a ni ji gosi fo a bɛ kanka. N'a kankara de sisan, a b'a kanka in de ta k'a don su kunkolo la, a n'a bonbosi, ka tereke n'a ye kosɛbɛ k'a kɔ. A bɛ nɔgɔ bɔ a la komi sabunɛ, n'i y'a kɛ a kunsigi na bonbosi la, a bɛ nɔgɔ bɔ a la cogo min. Tɔmɔnɔ bulu in fana kun tun ye nin de ye. N'a ko su koli fɔlɔ, tɔmɔnɔ ka bulu ka k'a la dɛ, nin cogo de lɔ. A caman de tun bɛ susu k'a don ji la k'a ni ji gosi fo a bɛ ji kanka. A b'a kanka in ta ka su kunkolo a n'a bonbosi k'u ko n'a ye, o n'a ɲɔgɔn na. N'a y'a sɔrɔ su ye muso de ye, a b'a kun fɔni. N'a ye su ye muso de ye, muso minnu b'a ko, i b'a kunkolo kunsigi, u b'a fɔni k'a ko. O kɔfɛ k'a farikolo, o kɔfɛ farikolo, su farikolo tɔ bɛɛ, a b'a bɛɛ ko ni tɔmɔnɔ bulu in ni a kanka ye. N'a ye kunsigi ani bonbosi ko n'a ye nin cogo la, ni muso de, a bɛ kunsigi, a b'a kun in tulu minnu, tulumani minnu bɔnna a kɔnɔ, a b'u fɔni, a b'a kunkolosigi fɔni. N'a y'a fɔni, a b'a fana ko ni tɔmɔnɔ bulu ni kanka in ye, tɔmɔnɔ kanka in ye, bulu in kanka in ye. N'a ye kunkolo ko nin cogo la, o kɔfɛ a bɛ farikolo tɔw fana bɛɛ ko ni tɔmɔnɔ bulu kanka in ye. A bɛ farikolo fana bɛɛ ko n'a ye koli fɔlɔ la. Bon, sisan dɔnnikɛbaaw ko sabuni minnu b'anw bolo ou bien ni sɛniyafɛn wɛrɛ minnu b'anw bolo, hali n'an ma tɔmɔnɔ bulu in k'a la sisan, olu wasara. Olu ye tɔmɔnɔ bulu pilasi ta, olu wasara. Nin ye jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan ye. Jɔyɔrɔ wɔɔrɔ filanan, summa yabda'u fi qasli jasadi almayiti salasa mura'iya an takuna alqaslati alquslati watra. O kɔfɛ, jɔyɔrɔ wolonfilanan, farikolo, su ka farikolo sisan, i b'a damina ko kɔ. N'i ye kunsigi in ko nin cogo la, muso dɔw, cɛ dɔw, i ye kunsigi fɔ nin cogo la ka ɛwa tɔmɔnɔ bulu in kɛ ka farikolo tɔ fana ko ni tɔmɔnɔ bulu in kanka ye. Donc i bɛ su farikolo, i bɛ a tɔ koli damina k'a kɛ siɲɛ saba. I b'a ko siɲɛ saba. N'i b'a ko kinin kɛrɛ, i b'a daminɛ n'o de ye, komi ciden y'a fɔ hadisa la cogo min. A kɛra cɛ de, ni a bɛna koli la, kunkolo kɔra, a b'a fɛ ka na farikolo tɔ ko, a y'a daminɛ ni kinin kɛrɛ ye fɔlɔ, ko fɔlɔ ko. O kɔfɛ a bɛna numankolo la, o kɔfɛ farikolo tɔ bɛ kɔ. Ni musow de don, n'a bɛ muso ko, kunsigi fɔninen kɔfɛ k'o ko k'a jɛ, n'a bɛ don farikolo kori la, a y'a daminɛ ni kinin kɛrɛ ye fɔlɔ. N'a y'o ko, a bɛna numan kɛrɛ la, o kɔfɛ a bɛ farikolo tɔ bɛɛ ko. Koli in ka kɛ saba ye. A ka janto la, su koli kɔni ka tigɛ. N'a bɛ koli in damina, n'a b'a dabila, n'a bɛ ban, a ka ban wotiri de la, a ka ban wotiri de la. N'a y'a sɔrɔ saba, koli saba y'a ɲɛ, saba wasara. Ni saba m'a ɲɛ, a y'a ko siɲɛ duuru. Ni duuru m'a ɲɛ, a y'a ko siɲɛ wolonfila. Ni wolonfila m'a ɲɛ, a y'a ko siɲɛ kɔnɔntɔn. Koli in kɔni ka tigɛ, a ka tigɛ wotiri de la. A ka tigɛ wotiri la. Wa yamurru fi kulli ghaslatin biyadihi ala batanihi murayi adam dukhul ma'i li jawfihi. Ayiwa, koli kelen kelen filɛ nin ye. An ko n'a nana farikolo koli la, k'a damina kininkɛrɛ la, o kɔfɛ a bɛna numankɛrɛ la. Kininkɛrɛ koli kɔtɔn ka na a koli koli kelen de wa fila don, saba don, koli kelen kelen, a y'a bolo tɛmɛ kɔnɔ kan pour toujours fɛn minnu bɛ a bɛ lamaga min kɛ, fɛn minnu bɛ o ka bɔ. Koli kelen kelen, a y'a bolo tɛmɛ kɔnɔ kan ni nɔgɔya ye pour ko minnu bɛ ka bɔ. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi fana, kɔtɔ ji kana don kɔnɔ la, a b'o kɔlɔsi ka janto o la. Seginna, jɔyɔrɔ seginna, fa in uhtija ila aksara min salas jadan hatta yunqa bada sabu.